nya fo yengun tikelen do dikola horonte slamete haramadin jenu tani kawjimbe uganyu ye kelela bi mena do akono projet a été monté diko ko mado akombe lewole ata tante snogo ango muna akolo ye munke jina tige lante mado mu ya here kenye diko era kuma ka diko akolo tumena million flagia kalo kalo comme depuis mineramba wole biatata ako chiedo netara bubu bara dominant nye blende ko fo domi quand tu me baro de là ntara ko wara langa baro de kono aye blende ko infonye ako horonya la ntumanga boni baro nye ko nga ko fa be fli aya denga wole ko ma fie ko depuis ndato meeting na ko mbeka joro ko kuma be prokoto ka bondala denga wo awo ni mumbe oko tien la are jora kora mai ngo lewole aka chogoroba ka telephone ta ana fa chedo ou ka kuma ni nyogonye ambole la personne a appelé Léo ko kontata akono ikoroge de ko konga fie ko John Korasbach akota fa yentese ka soso nkorodo nakonga munge mbake konga kadinye naka siganga kuma ni an clara kuma la na ko yoro la ngadi ko wole mbata woro nen Léo ka sigi flana kero do ako diko de ni fo aw ye konta ka telephone tango aw ako tien do ntata ako mbe 2 millions damanga o de foanye ki e bonya min daka bi horonya la bada tesno ko ako funa ni o ya sura kwanga so comme est-ce que aya fo ye munantata wa me 2 millions dama depuis wakati jonwa ngo ayi ako meeting mina diko bora ka fo aye bereta aye ninta ni kufani yagi mabla ni e kolkarmu wo ko manyene bo ni blende ko manye bo ako kara sibiri lendi o tene dogun tene diko ko alema ko ibeka ka deuxième mandat damine to mi fle numa do dugu kono kata yala ka deli ni fonke ka be gele abolo de ko vewiti mi male bolo sedu nantume de ya di ka korola ko ibeka ka vewiti kurada ma jona akata man deuxième mandat do uka e ka saraka bo aka basiki ale sera bubu makato kaka fo bubu ye ka fo ibeka e atara ibe bubu bara ka foye bubu ko amase angata ni fo ibeka e vewiti e joliye c'est faux là million binane ko joli be ekun million demodo wure afranyo ka ta to juta c'est faux là kana vewiti dama le jeudi samedi ko ka baisser ta bubu kama Vewiti que valeur de 40 o de vewiti noir o la ngo bubu la be ki pan ki flikola te mundo vewiti noir de oui nga kera tindi ako mugo mi be ninke abisi ma lundi ibe mobili dama jeudi samedi aba fo kwa abe boni koroga gundo e kay ninta kifse kamunge ako ele da fo ye comme million fladi ango awo ka ko jole ngama wakati fonde ako me 2 millions dama depuis au moins 2015 chaque mois depuis 2015 chaque mois wa diko de dakonema asigile ako melo nyinga kibe ka ndi muna ko foi ko do kenye dro il n'a jamais demandé en contrepartie diko de afoye avec témoin de 2015 faut Boubou Kara Domi premier ministre il est passé de 2 millions à 8 millions par mois. Il n'a jamais demandé un service. Non, 2 millions à 8 millions. À par mois, Beka Djatebou. Wame Daine. Semasi Sigito. Digo ko Jim de Barala, nga Jago Gunyini. Mundira et Mo Glombi. Menale. Itake karasa do wola. Mais nya fo bubula ngota fo mebo. J'ai que 35 kilos, n'te faux chier. Iben siri ben fli. Je leur ai dit. Mais maman ke make, ni yake fono mafi yake. Ou de horonyae, kana bimo shika. Tout à fait. Voici pourquoi ni bubu sigina kana, okake président.
jɔn de b'a yɛrɛ ɲini bon anw de bɛ kɛlɛ la yan k'a ye bubu bila ka bɔ Kati o bɛ ka fɔ émission de kan yan di Buye ko bubu gɛnna kun min na o kun mana ɲɛfɔ n ye Kasi ma fɔ yan ko Buye ko k'u ye fɛn bɛɛ sigi yan k'a ban u ma t'u sara la ko Diko dun y'a fɔ yan k'an tɛ foyi kɛ ni Buye ka jɛ tɛ a ye Buye janfa k'a bɛɛ sigi Bamako yan wa n y'a fɔ yan ko n'a bɛɛ banna tuma min a bɛ taa bɔ Buye ye a taara bɔ ye n y'a fɔ ye n ko n tigɛlen don Diko la hɔrɔn tɛ silamɛ tɛ hadamaden jɛɲɔgɔn tɛ ani kawujin bɛɛ u ka ɲɔgɔn ye kɛlɛ la bi n bɛna don a kɔnɔ